Madu. Naam. Karamɔgɔ Mahamadu. Naam. Ne bɛnkɛ Madu. Naam. Bakari Kɔrɔkɛ. Naam. Kiledu Madu. Naam. Mandekɔrɔkaw ka fa tɔgɔ ma. Tiɲɛ don. I ni sɔgɔma. An ba Abdoulaye. I ni tile. An ba. I ni waati. An ba. I ni jamana. Abdoulaye an bɛ Ala tanu. Naam. Aw yɛrɛ ni soli ka wuli. Naam. Abdoulaye ani cɛsiri. Bɛɛ ni jɔyɔrɔ don faso joli la o. Bɛɛ ni jɔyɔrɔ don faso joli la. Musokɔrɔba dɔ ko ne ma. Ko n'i ta don n'i ka bugu la. I mago tɛ ji jɛlen na. O ye tiɲɛ. N t'a dɔn a b'a fɛ mun de fɔ n ye. Ni i mago bɛ. A ko ni tasuma don n'i ka bugu la. Ko i mago tɛ ji jɔlen na. O ye tiɲɛ ye. Abdoulaye n'a gɛlɛra. Ne san tiɲɛna jate tɛ kalo la o. Alahu akibaru. I mago bɛ ɲa tuma min na. Fɛn fɛn bɛ se k'i mago ɲa Abdoulaye i b'o ko de kɛ dɛ. Gɛlɛya mana na. Abdoulaye i t'a ɲɛɲini koyi. Fɛn fɛn bɛ se k'i mago ɲa i bɛ don o donda de fɛ. Alahu akibaru. A ka ɲi o a ma ɲi o. Mɔgɔ tɛ to kɔlɔn kɔnɔ k'i bin kun ni ɲininkali kɛ. I bɛ bɔ fɔlɔ de. Ayiwa. Ko n'i ta donna duba la an t'a ɲini jɔn de ta da la fɔlɔ n ko an b'a ɲini k'a fa fɔlɔ. A ko ten. O yɛrɛ de kɔrɔ ye mɔgɔ tɛ i to kɔlɔn kɔnɔ k'a bin kun ɲininkali kɛ. A ko Mali a ko an ka fasoba b'o cogo de la sisan. A bɛ tiɲɛ la Ala ka an ta kala hɛrɛ ye. A ko ten ko Mali bɛ cogo min na ko yan'an ka dilan an b'a ɲini jɔn de y'a tiɲɛ fɔlɔ. Ko i bɛ ko dilan fɔlɔ i b'a tiɲɛbaga ɲini. Mais n'i b'a fɛ k'a tiɲɛbaga sɔrɔ fɔlɔ k'a ɲi a dilan. A tɛ tila dɛ. A ko aw bɛ mɛn sira la. I tɛ tila. A bɛ komi mɔgɔ min mana sen mana bolo siri. Walima k'a fɔ k'i b'i da ka sɔrɔ i t'i sigi. N'i bɛ da de i bɛ sigi fɔlɔ ni yanni k'i da. Siga t'o la. Nka n'e ko k'i b'i da ka sɔrɔ i ma sigi. Abdoulaye i bɛ kɛbali kɛ. Alahu akibaru. I bɛ kɛbali kɛ dɛ. Alahu akibaru. A y'o de fɔ ne ye dɛ. Kuma ka ɲi. Ko an ka fasoba b'o cogo la. Mali yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la anw yɛrɛ Abdoulaye Ala k'an ta kala hɛrɛ de ye koyi. Ami yarabi. N'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ta in a ɲɛ ka gɛlɛn bi. Ko n'i b'a fɛ ka jamana dilan. K'a fɔ ni sen t'a la ni sen t'a la. Ko ayi ko o de kama ko ni t'a dɔn ne bugu la i mago tɛ ji jɛlen na. I mago tɛ ji jɛlen na. Maa mun bɛ se k'i dɛmɛ o waati na. Fɛɛrɛ mun bolo ko i b'o de ɲini. I b'o de ɲini. Hali i jugu don. Hali fɛɛrɛ b'a bolo. Abdoulaye n'i y'a mɛn i bɛ kɔlɔn kɔnɔ. Bokiya t'i bolo. An n'u ye nɛgɛbere bilenman d'i ma. I b'a minɛ. Siga t'o la. A nɔgɔnin yɛrɛ la. Maa mun tɔtɔ ji la. Ko nɛgɛ bilenman b'o minɛ. Mɔgɔ magoɲatɔ. Abdoulaye i tɛ ko ɲɛɲini koyi. A bɛ komi sisan ni latigɛ bolila kɔnɔboli mani sɔrɔ. Abdoulaye dibifin. Fɛn fɛn b'a kɔnɔ i mago t'o la koyi. Siga t'o la. I bɛ boli ka don de. N'i tilara tuma min na i bɛ se k'a jateminɛ ko ko ne ye farati kɛ koyi. Alahu akibaru. Ayiwa bisimila. Ne ka Abdoulaye. Naamu. An b'aw ka auzubillahi mina shaitan rajim bismillahi rahmani rahim bien araba ye décembre kalo tile 30 san 2020. Naam. Abdoulaye an sera hɛrɛ la Ala k'an tile hɛrɛ la. Gafew b'an bolo. L'indicateur du renouveau ale ko di. Indicateur du renouveau Dramane Alou Kone ale ka kuma a ko tiɲɛ. Maa 23 minnu tanyana ko o tiɲɛ o de bɛ ka ɲɛɲini. Naam. A ko ka da kan a kun fɔlɔ maa fɔlɔ minnu n'olu ye maa fɔlɔ minnu ne siga b'olu la minnu ye faliw kɛ. Kulu min sigilen adamadenw ka hakɛ ɲinini kama ni maa minnu sara juillet kalo tile 11 ani 12 tɛmɛnen Bamakɔ yan a ko y'a jira k'a fɔ maa 14 k'olu de tora la denmisɛnnin 2 tora la cɛmanin 2 walasa o wulikajɔ in senfɛ maa 40 o de joginna a joginna maa yɔrɔ minnu n'olu tun bɛ wulikajɔ in kɛbaa ye force an ka fangatigiw ka nali la walasa an ka fangatigiw 118 minnu ye lakana tigilamaaw ye olu fana joginna ka d'a kan wulikajɔ min kɛra Bamanciw ani wulikajɔba ninnu olu fana ma jɛna wuligabakurun fili a kɛra ɲɔgɔn kɛrɛnnu ye walasa sɛbɛnni min kɛra ni o bɛ tali kɛ ka fɔ maa 200 bɔɲɔgɔnko olu minɛlen don fɔlɔ muso 6 b'a la ani denmisɛnnin 7 olu minɛlen don nka olu minɛra tana kɔnɔna la brigade de recherche la gendarmerie la Bamakɔ kan 1 na ani commissariat de police ni 3e 7e ani 10e arrondissement o maa kofɔlen ninnu u bɛɛ lajɛlen bilara juillet kalo tile 13 tɛmɛnen na rapport ye nin kuma fɔ a ko maa 14 minnu fara wulikajɔ in na ni maa minnu tun bɛ lakana a ɲinina ka lakana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya gendarmerie nationale polisi garde ani force spéciale antiterroriste forçat olu fana ko dɔw ye mugu ni kisɛ kɛ ka sɔrɔ a man kan tɛ ka kɛ walasa ni maa minnu n'o ye M5 cɛbaw ye olu ka wulikajɔ a n'u ka kumakan maa kofɔlen minnu ni o ye nin
denmisɛnninw minnu murutira n'olu tun bɛ M5 ka laɲiniw kɔ a fɔr'u ɲɛna k'u kɛ u kunda OTM kan u k'u kunda primature kan u k'u kunda Assemblée nationale kan yɔrɔ 3 minnu n'o ye yɔrɔ kolomaw ye ka taa wali cɛjuguw kɛ yen ani tiɲɛniw ani minɛnta ninnu ni foroba yɔrɔ ani kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ka yɔrɔ tiɲɛni nka mɔgɔ bɛ se k'a fɔ o fali na mɔgɔ kelen tɔgɔ tɛ fɛnɛ tɛ yen dɛ ka da kan u ye ka wuli ka jɔ kɛ ba taa laban fɛn fɛn ma kɛ a la ko nka sariya bɛ ka i sɛnsɛn ka na dɛ directeur général min ye PMI directeur général ye o minɛli syndicat min bɛ yen ni o ye PMI Mali de syndicat ye olu kɔni ka wuli ka jɔ u y'a wajibiya ko k'u ka directeur bila kabini a man tuma na min ye école tali ye sa sama 2021 natɔ in na maaw bɛ ka siga hali don min fɔra ni a natɔ ma walima n'a a na bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila don jan na Fedama Aliou ni Ifran Ndiaye a ko ayi semo a ko a ka ko ya bolo ne yan tɛ bɔ da la aw ye min Mama Sita o minɛli ko ye o gosili ko ye n'o kun bɛ an ka folikɛla ni o cɛ Siriki Jabate ko Siriki bilara nka a bilara ka liberté provisoire ka tila k'a bila caution fɛn ka an ka sara a bilali kunkɔrɔ a bɛ fɛn sara 2 millions tan duuru k'a bɛ bila ka fɛn dɔ b'a bilali kunkɔrɔ Mali la yan nɔ Burundi jamana ɲɛmaakɔrɔ Pierre Buyoya ni ale de tun ye Misael ɲɛmaaba ye an fɛ caman kɛra kɔnɔ wa tɛnɛmako caman kɛra kɔnɔ Mali yɛrɛ ma i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo si la Ablaye min ye société intérieure de sûreté intérieure de l'État ko sigasɛgɛli bɛ ka kɛ Maula minnu n'olu minɛlen don nin waati na ese koya ye maa minnu minɛlen don nin waati na Famakunda ni kɛyiw kɔ siga de kɛra a ma k'a fɔ ko tun bɛ fɛ ka jamana yɛrɛ fanga sugu ka a firi a nun kan n'u minɛra sariyatigiw bolo dana manjugu 15 sɔn de ka jugu sɛgɛsɛgɛli de bɛ sen na n'u bilali ko walima n'u minɛli ko n'u bɛ se ka waleya cogo min na gafe mun tɔgɔ le jour u b'a fɔ tile mais ɲɛ dɔ N5 RP ale ni fanga cɛ ko bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ gɛrɛntɛ bɛ na u ɲɔgɔn cɛ ko wa hali mɔgɔ si ka o bali fanga ni M5 cɛbaw u kuntilennaw tɛ kelen ye wa u hamina tɛ kelen ye u ka laɲiniw tɛ kelen ye ko a laban a bɛ taa kɛ jantɛlɛ kɛrɛni ani disiba ye Ablaye min wulikajɔ min kɛra juillet kalo tile 10 ka taa tile 13 la MINUSMA a y'a yira k'a fɔ a ka sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ma sɛgɛsɛgɛli min ni o ye sɛgɛsɛgɛli ye maa minnu ye faliw kɛ minnu sen b'a la k'a fɔ ko maa 14 olu fara sɛgɛsɛgɛli kɛra MINUSMA maa fɛ ko maa 40 olu joginna o sɛgɛsɛgɛli nin o jaabi latika yɛrɛ bɛ ninnu bolo san min tɛmɛntɔ ye nin ye anw fɛ yan maa minnu ni olu ye jamana u jɔyɔrɔ yɛrɛ kama ka maaw su ka kɛ wulikajɔw kan ka tila ka olu yɛlɛ sanfɛ ka tila ka tigɛ n'u ye o kumaw bɛ yan nɔ dɔw ta kɛra wulikajɔw ye dɔw ta kɛra fangacɛn yɛrɛ ye nka ŋaniya min kun bɛ o la bɔ bɛ na a kalama kana kɛ sɛnsɛn ye ka na Ablaye nin waati na min ye maaw minɛli ye
directeur général de Premier Mali comité syndical ko akebla an kuma fo Soumaïla Cissé ale tununi mi yeni tununi min kɛra nin kalon tile 25 Noël don yɛrɛ a ko nin kɛra tiɲɛni ye nka ala mana min kɛ o de ka ɲi Mali kɔni bɛ nin kɔlɔlɔ ye a sɔma yɛlɛmana ni ye jumɛn ultime arrêt il va arrêter qui ultime arrêt il va arrêter qui Mali ko de b'u nɛn kan min ye Mali ka dɛsɛ ye ka kɛ a yɛrɛ ye fanga ko a bɛ komi fanga bɛ mugu ni kisɛtigiw ani kɔlɔsitigiw de ni ɲɔgɔn cɛ bi o kuma fɔra bu ye Jaabiya kolonel Azimi to Jaabiya an ɲan bɛ Ansardine ɲɛmaaba in na Cherif Ousmane Marane Haidara Jaba kan ani Imam Mahmoud Diko Cheikh Omar Bougadari président de Caire a ko san 2020 min tɛmɛnen nin ye a ko a kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman k'olu wuli k'u yuguba ka o da Mali disi kan an kan an kɔ dɛ olu la n'an ma se k'a ɲɛnabɔ a ɲɛnabɔtɔ tɛ nin san k'a san bantɔ don a kɔni ale gɛlɛya kelen bɛ taa an bɛ taa jɔlen sɔrɔ an ɲɛ a ma ban dɛ Ablaye nin de ye kuma yɛrɛ ye an ko bila le pays jamana Soumaïla Cissé ntanyana ko nka ko a kɛra gɛlɛya ye dɛ o ma bɔ sa ale pays émergent douane malienne a ye kunnaja min sɔrɔ ani min tora a ye n'o ye gɛlɛya ye i n'a fɔ Mali ka sɔrɔ ko bɛɛ dulonnen don douane na n'ale tisora dɔrɔn tuma sɔrɔ bɛɛ lajɛlen an ka sɔrɔ a bɛ farigan o la sa bi gɛlɛya n'a ta o ta douane y'i jɔ a jɔyɔrɔ la i n'a fɔ coronavirus o nana i coko lakanabaliya o yɛrɛ kɛra yɔrɔ gɛlɛmanba yɛrɛ de ye ka na kɔsan na grève minnu n'o ye INTM ka baarabila ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ye Ablaye ko a tɛ tɔ to mɔgɔ ka baara la nka Mamadu Dugara ale yɛrɛ jaabe ɲɛfɔlɔ la u ye baara kɛ nka caman tora kɛbali ye nka o kun t'u seko ye direction régionale min bɛ Sikaso a ko Sikaso tiɲɛ yɛrɛ la douane ka sɔrɔko la doni ani bɔli falenfalenni Mali ani Burkina ani Côte d'Ivoire cɛ k'o kɛra sababu yɛrɛ ye Sikaso douane ale kɔni ale ɲɔngirila a ma bin dɛ a ma bin Ablaye min ye Covid-19 ye a warali an fɛ yan ko ni an ma hakili to a la Maliyɛn bɛɛ lajɛlen de k'u kulekan kan ka kɛ kelen ye ka wuli k'i jɔ k'an kɔ dɛ nin na n'o tɛ a bɛ ka wara n'an y'an kɔ da la k'an ŋaniya kɛ kelen ye ka to laɲiniw kɔ n'o ye faama minnu ne olu de an ka kɛnɛya ko bɛɛ lajɛlen b'olu bolo olu mana min fɔ a bɛ k'an ka tɛmɛ fɛ bani min ye Covid-19 ko ye a bɛ dan soda la a tɛ tɛmɛ pays émergent an b'a kuncɛ n'o ye dakuruɲa kelen ye mun de fɔ bi dakuruɲa kelen Ablaye o tɛ sanyɛlɛma ɲɛnajɛ ninnu ye sanyɛlɛma ko dɔn bɛ dɔn ko mɛ selidɔn tɛ dɔn gansan selidɔn tɛ dɔn gansan bamanan ko tɛ awɔ Ablaye an kɔni denmisɛnninama an kɔni tiɲɛ la an kun se kun t'an ye dabali t'an ye an kun tɛ se ka carte postale san an kun bɛ an kɔrɔkɛ minnu bɛ se sɛbɛnni dessin na u bɛ fleur ni dessin ka sɛbɛn ka ko bonne année bonne santé a dakuruɲa kelen ye min ye Ablaye n tɛ yɔrɔ wɛrɛ t'a dɔn mais anw ka da bɔlen kun ɲɛsin tubabuki ma n'o ye état major ye état major min filɛ nin ye ni mɔgɔw b'a kɔnɔ gendarmerie ka motobaw b'a kɔnɔ maaba minnu n'o ye jalatigiba ye olu ka sow don n'u ka denbaya b'a kɔnɔ hali ministère de la défense o bɛɛ lajɛlen ma hali gendarmerie ɲɛmaso b'a la Ablaye o kun tɛ baarakɛyɔrɔ ye koyi tubabuw siyɔrɔ de kun don an ko tubabuki ni 1er janvier sera tan Ablaye an kɔrɔkɛw de kun bɛ fleurs dessin kayew kan ka da an ma ka sɛbɛn bonne année bonne santé ka san yɛrɛ sɛbɛn Ablaye ni an bɛ mun kɛ an bɛ bɔ dɔrɔn an ka soda la dɔrɔn ka sira tigɛ ka tubabuw bɔtɔ u tatɔ église la u bɛ t'u sen na u parilenba Ablaye kuma fila t'an bolo an tɛ to a kan an b'a fɔ ko bonne année bonne santé 1900 tan tubabumuso b'a minɛ k'a lajɛ a bɛ yɛlɛ Ablaye a bɛ fɛn dɔ di an ma an kɔni o ɲɛnafin an b'a dɔn aw kɔni o tɛna sɛgɛn aw fɛ yan tuguni an na o kɛ kɔrɔmanko ye tubaarikala Denbiya Jite Kanbɛ